Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maliens an minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, Mali Actu bɔlɔlɔw sanfɛ ani Mali Actu baarakɛlaw bɛɛ an ka foli b'aw bɛɛ ye. Elbirchi Thiam n ka foli b'i yɛrɛ ye. Ne tɔgɔ Ahamadu Dunga Mayiga, ne ye Cheikh Imam Mahamudu Diko ka chargé de communication ye, ni o ye a ka kuma laselaw ye. Ahamadu Dunga Mayiga, an ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na Imam ka tournée caman y'a lase Burkina, Algérie fo ka taa se Magakaw fɛ yen ma. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna ni munumunu ninnu tun bɛ jumɛn de nɔfɛ wa? Ayiwa, ni munumunu don, munumunu hɛrɛmaw don, Cheikh Imam Mahamudu Diko a une dimension nationale, sous-régionale et internationale. O la a hakilinata ye mun ye diɲɛ yɛrɛ kunkankow kan, socialement, religieusement, politiquement, waati dɔw la mɔgɔw b'a consulter. C'est pourquoi conférence internationale dɔ kɛra Riyad en Arabie Saoudite, u ye a invité ka taa o kɛnɛ in kan. Diɲɛ diinɛw bɛɛ, chrétien diinɛw ni diinɛ wɛrɛw ani silamɛya diinɛ mɔɔw de toute confession confondue, toute tendance, o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Riyad pour que ka se ka échanger kɛ bɛnbala min bɛ diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ka kalan nin waati ninnu na, diinɛ jɔyɔrɔ ye mun ye, religieux jɔyɔrɔ ye mun ye. A taara o conférence in na, alhamdulillah an y'o image ye, an y'o video ye. O kɔfɛ i ye Burkina Faso ko kuma fɔ. Burkina, u ka communauté musulmane du Burkina Faso ni o équivalent ye Haut Conseil islamique du Mali an fɛ yan nɔ. Olu Burkina u ka communauté a kun san 60 o anniversaire dɔ tun bɛ yen nɔ. O san 60 anniversaire in fana tun bɛ kɛɲɛ ni président ka installation ye, parce que président kura sigira. O président de ye Cheikh Imam Mahamudu Diko invité ka taa Burkina Faso. Ala barikara Imam dɔrɔn tun tɛ yen nɔ maliyɛnw na, hali an ka Haut Conseil islamique président n'o ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara, ale tun bɛ kɛnɛ in kan. U taar'o la, u yɛrɛ wolola fɛn ɲumanw na, sabula u y'a laɲini k'a fɔ an ka sous-région Mali, Burkina, Niger, fo ka taa se Sénégal ni Tchad ni fɛn ninnu, Benin ninnu, a diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka to ka ɲɔgɔn concerter, ka to ka solution di an ka problèmes na, les problèmes sociaux, sécuritaires ou autres la. U y'o décision ta kalo nataw la, mun bɛna bɔ la aw bɛna ye. Donc Imam kun taara o la Burkina Faso, a kɛra tare tare ye. La délégation a été reçue par le président de la transition du Burkina, Damiba. A y'o reçu, u ye échange kɛ, o kumana, aw y'o fana Cheikh Imam Mahamudu Diko a ye kuma ta, a y'u bilasira, u yɛrɛ se wɔra, u content. O ko ko c'est un honneur pour eux d'avoir une telle personne de ressources au Burkina Faso, mun bɛ kuma u fɛ k'u ladi en tant que frère, en tant que denw. A kɛra rencontre ɲɛnamaba de Burkina Faso, alhamdulillah. O tɛmɛnen kɔfɛ Cheikh Imam Mahamudu Diko an voisin y'an wele n'o ye Algérikaw ye. Le président d'Algérie a ye lettre ci a ma k'a fɔ ko ale b'a invité a yɛrɛ tɔgɔ la, gouvernement algérien bɛɛ tɔgɔra ani Algériens bɛɛ tɔgɔra. Le indépendance o nin y'a san 60 ye. O festivités, défilés ni ɲɛnajɛw fɛn fɛn b'a la, u ko ko o b'a ɲini Imam ka ye o kɛnɛ in kan. A sɔnna invitation ma, a taara Algérie, aw yɛrɛ y'a ye, u y'a bonya fo k'a dama tɛmɛ. Depuis aéroport la, u ye dispositif min ta, i b'a dɔn k'a fɔ maabaya taara k'a sɛgɛrɛ. O ye k'a fɔ maaba don, an b'a ye k'a fɔ Imam mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, Ala y'a bonya, maaw y'a bonya, Ala y'a kanu, maaw y'a kanu. Ça s'est très bien passé, alhamdulillah. O tɛmɛnen kɔfɛ le 5 juillet même, ni o tun ye u ka fête de l'indépendance ye, u y'a bonya kosɛbɛ. C'est-à-dire que u ye bonya mun kɛ dans un premier temps, dibi la nu mɔgɔw m'o ye, mɔgɔ si ma photo ye, mɔgɔ si ma a video ye. O kɛra duguma duguma, mais u ye mun bɔ kɛnɛ kan k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ belebele don. Chef d'État bɛ sigi yɔrɔ min na, u y'a lasigi yen de. Or sigiyɔrɔ caman tun bɛ Elbirchi Thiam, ambassadeurs bɛ sigi yɔrɔ min na, ministres bɛ sigi yɔrɔ min na, diplomates bɛ sigi yɔrɔ min na, ani invités wɛrɛw bɛ sigi yɔrɔ min na, o bɛɛ bɛ yen nɔ, ani président yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min na. Cheikh Imam Mahamudu Diko u y'a bonya k'a sigi yen de.
yen fana ni yɛrɛ y'a ye chef d'état africain minnu tun bɛ kɛnɛ kan le Faure Gnassingbé, le Mahamadou Bazoum, Éthiopie présidentie, Tunisie président ani président caman i b'a ye u bɛ girin ka da kan cogo min na u b'a bonya cogo min na fo souvent tu te poses la question mais nin cɛ in ye jɔn ye nin cɛ in ye jɔn ye donc alhamdulillah malien ka se ka bonya tan n'a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ Mali de bɛ honorer Mali de kunna. Au mois de juillet là 2020 manifestation dɔ kɛra le 10 juillet 2020 o manifestation in senfɛ M5RFP ye désobéissance civile décrété o wolola ni répression ye gazi cira maaw la kisɛ cira maaw la maa caman jugina maa caman fatura a la samedi ma min yɛrɛ ka da la le 11 juillet fagali caman kɛra yen nɔ a ka da la n'a ka misirida la donc an y'a fɔ maa minnu sara jamana ko la pour avoir le changement anw tɛ ɲinɛ u kɔ sanu t'an bolo k'a d'u ma fɛn wɛrɛ t'an bolo k'a d'u ma mais faut mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ils ne sont pas morts pour rien, nous sommes reconnaissants parce que jamana in kɔnɔ comme a y'a fɔ cogo min na ni i ka waati bɛ tuma min na bɛɛ bɛ girin ka da i kan n'i bɛ fanga la tuma min na e de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ e de ka fisa ni bɛɛ ye mais une fois qu'il bɔra fanga la les Maliens t'oublient malheureusement. Il a parlé du cas de Alpha Omar Konaré, il a parlé du cas de ATT et tous les autres. Ni bɛ fanga la an bɛ sa yen nɔfɛ n'i bɔra fanga la e tɛ foyi ye malheureusement de b'an ka jamana in kɔnɔ c'est comme ça depuis an kɔni wolola o de bɛ yen donc l'imam dit que c'est pas une bonne chose minnu sara 26 mars la pour avoir la démocratie olu ɲinɛna olu kɛra ɲinɛfɛn ye donc an ka victimes les victimes de 2020 ka yira maliyɛnw bɛɛ la ka yira diɲɛ k'a fɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ salon an y'a don ɲɛnamaya ni sarakabɔw ye ni alikuranɛ kalan ye ni duwawu ye ɲinan fana an tun b'a fɛ k'o tradition de respecter kɛnɛ belebele sigira i y'a fɔ ko semasi dɔrɔn tɛ jamakulu fɛn fɛn b'i yɛrɛ ye imam dans les idées de l'imam Mahamadou Dicko olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ in ka a ɲɛnamaya club de soutien b'o la tahariru b'o la semasiw b'o la Badlabugu jeunesse b'a la maa caman hali karamɔgɔw b'a la bɛɛ farala ɲɔgɔn kan pour que ka tile in ka se ka a ɲɛnamaya une façon pour nous de dire que an tɛ ɲinɛ u kɔ parce que souvent mɔgɔw b'a fɔ ko qu'est-ce que l'imam a fait pour les victimes, qu'est-ce que l'entourage de l'imam a fait pour les victimes. Malheureusement c'est pas l'imam le président du Mali, c'est pas lui le président, les ministres, il n'est ni député, voilà, mais à bas ce que victime au bout blessé au bout voilà à bas ce que victime au mois de Mochila au sein fait à Kumana koko jamana mbe dogun kono faut angambolo de nyogoma il a parlé de la révolution. Il s'agit de la révolution de 2020. On a fait la révolution pour le changement en 2020. On a obtenu le changement. Maintenant, en frère nous nana kana machiban et ils ont parlé de parachèvement. Kuna na l'étude de parachever. C'est un fait qui est là. Donc beaucoup nana pour parachever. Après modo fana pour la rectification de la trajectoire de la transition. Au bête maintenant qu'on fait halsa, on est dans les difficultés, on est dans les problèmes. L'imam a dit qu'il y a un fragment pour redresser le Mali. Et je crois que le message a passé parce que ni mon actualité sur Kosovo, les épreuves de baccalauréat au lancement du Mali, Premier ministre, lui il a parlé de redresser l'école malienne, il a parlé de redresser la justice malienne. Ça veut dire que les autorités je crois, il faut redresser, rien n'est perdu, on peut toujours redresser les choses. Parce que dans ce pays-là, on a l'impression que les réseaux sociaux devaient Jamana diriger. En tout cas, c'est l'impression que les réseaux sociaux donnent. Au beau kakuma, kamoro la hauja, kamoro papa, ka population jatke, au beau kakuma gelen fo be diabète be kamana be gwa. Or, nous avons un gouvernement qui est vraiment responsable, qui est serein. Nous avons un porte-parole qui est là pour parler au nom du gouvernement. Ne bolo, ni bakni knafun dilay,
ni journaliste ou bien ni vidéoman ou bien ni activiste i kan ka se ka se i yɛrɛ la ka sabali ni porte parole bɔra kuma min na ka kuma fɔ jamana kunkanko i bɛ bɔ k'i ka analyse kɛ tout en restant dans le contenu mais toujours au Mali c'est le contraire au lieu que information ka bɔ an b'a ye réseaux sociaux de kan ça donne l'impression que c'est eux qui contrôlent la situation quoi. Imam a appelé au calme et à l'apaisement au ka sabali au ka s'u yɛrɛ la Albashir Thiam kuma bɛɛ tɛ fɔ i bɛ fɛn dɔ dɔn ka n'a fɔ i yɛrɛ y'a ye tile filanin na an ka activistes an ka vidéomaniw ani Côte d'Ivoire activistes ani Côte d'Ivoire vidéomaniw a kuma cayara on a beaucoup clashs kɛra fan bɛɛ fɛ les uns ont tiré sur les autres ça ne sert ni la Côte d'Ivoire ni le Mali. Nous avons un pays très responsable, nous avons un pays debout, nous avons un pays déterminé. Nala sonama ani an frère la Côte d'Ivoire amène une solution soro anga to anga jamana ko ni jamana bla rom na ameto de ko anga to anga jamana ko e ki anga sabali fembe te fo mbalma minnu be ou yere considérés comme des activistes comme des vidéomans comme des connaisseurs de tout ou ka sabali ou ka su yere la jamana bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ an bɛ ka ɲini ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ donc kuma bɛ kumana kana fɔ c'est pourquoi n bɛ deli ka exemple dɔ ta n'i ko karisa ma ko cɛ i fa bɛ yen wa ani n'i ka ma ko cɛ i ba cɛ bɛ yen wa a bɛɛ tɛ mɔgɔ kelen de ko ye wa mais dɔ fɔli b'a tɔɔrɔ kuma fɔcogo kuma dɔw la an ka mɔgɔw bɛ kuma fɔ o cogo min na o cogo ninnu de man ɲi de la mesure et de la retenue ka i fo kosɛbɛ pour ton combat ka maliyɛnw bɛɛ fo assalamu alaikum wa rahmatullah.